Ambalmao anashinjo anamflebao che ani muso anga folibaw be bi ame yoro jume ame dumazana nafaji kerengena ni ala nafaji yere ani mogom me nyogon fe bi mogom do jamana ko akungan ko o kada e kosobe mogom do a chesirle no abe barala aga bara yere jume aga bara be talige bagan mara alela ale yɛrɛ b'an bolokɔrɔ bi an bɛna kuma d'a ma a k'a tɔgɔ a n'a jamu o fɔ an ye a n'a ka bara ani tile n fa i bɛ se k'i tɔgɔ i jamu ani ka bara i b'o fɔ an ye. Alhamdulillah, ne tɔgɔ Jibril Usman Doumbouya n sigiyɔrɔ bɛnnen don Dumazana Nafaji ma an bɛ yan a bɛ waati bɔ an bɛ Dumazana Nafaji yan alhamdulillah. Bon voilà, an bɛna ɲininkali damadɔni tɛnku a la ɲininkali minnu bɛ tali kɛ an ka jamana bɛ lahala min na jamana yɛrɛ taabolo b'a bolo cogo di a n'a ka faamuya ye mun ye an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ Jibi n'u b'a wele Dumazana yɛrɛ kɔnɔna la ko wara o bɛ tali kɛ jumɛn na jamana taabolo kunu ani bi n'a fɔra ko e ko kunu jamana maracogo k'o sanga bi ta ma e bɛ kuma jumɛn fɔ. Alhamdulillah, nin diyara n ye kosɛbɛ an b'aw yɛrɛ fo k'aw yɛrɛ barikada a bɛ baara min na ni ala ka bolo mɛn a la nin fɛn min hadamadenw nin tun tɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ kun mɔgɔw tun tɛ fɛn dɔ ka di mɔgɔw ye mɛ u sigilen bɛ kɛ yɔrɔ minnu na u tɛ information sɔrɔ jamana bɛ lahala min u t'a dɔn i ye question min posé mun n'o ye jamana yɛrɛ bɛ sira min kan bi ani jamana ka lahalaw cogoya n'i ye mun faamuya la ne ma fili i y'o question de posé alhamdulillah an bɛ dɔɔnin fɔ a la hadamaden i tɛ se k'a bɛɛ dɔn quoi. An ka jamana bɛ position min na bi an b'a fɔ alhamdulillah ala ni ce quoi anw tun t'a dɔn k'a fɔ ko bi bi in na k'an ka jamana ye k'anw bɛna se ka nin ɲɔgɔnna kunkɔrɔta sɔrɔ yanni diɲɛ wuli cɛ an kun miiri a miiri yɛrɛ tun t'an na mais alhamdulillah n'an y'a miirinaw sɔrɔ an bɛ ala fo k'ala barikada an ka jamana lawale kununko ko minnu tɛmɛna a kɔnɔ ani bi ko minnu bɛ ka tourner hali ni hakilima i tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn ko filɛ ni galama tɛ hadamaden an ka sabali quoi an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn mago to quoi min kɔni ye anw miirina ye bi ni jamanaden fanba kɛlen don ka sabali o kan wa an b'a dɔn bi alhamdulillah jamana fanba sabalilen don an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sabali continue an ka jamana ala ka barika don a la wa jamana in a bɛ sɔn fana dɛ mɔgɔw bɛna miiri k'a bila yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ si kana bila i kunna ko nin jamana in bɛ to bolola tan nin jamana in bɛ cogo min na nin ye ɲɛtaga siraw de fanga kunnama ka na se bi ma min dara jamanadenw kan a ma dogo maa si la fagali min dara anw kan kɔrɔnfɛla la a ma dogo maa si la jamana bɛ insécurité min kɔnɔ kunun a ma dogo maa si la mais bi an ka jamana a y'anw jigi sigi quoi siga yɛrɛ t'o la yɛrɛ hadamaden n'i ye jamana yɛrɛ to i b'a dɔn quoi mais ni hadamaden ni kalabanci jɛra jamana kelen na ala de bɛ fara e kan quoi n tɛ e ka jamana sɔn man di donc an kɔni bɛ ala fo ala barikada bi bi in na jamana in bɛ lahala min na a bɛ jigisigi ko fɔ a bɛ hakilisigi ko fɔ an bɛ ala deli fana ala k'o kɛ ɲɛtaga ye. Voilà wara i ka nin ye an ka ɲininkali fɔlɔ jaabi an bɛna ɲininkali filanan na kunu politisiyɛn minnu y'a fɔ ko jamanadenw ka bɔ ka kare kɔnɔnaw fa ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la bin k'a fɔ ko jamana taabolo man ɲi a kun fɔlɔ tun ye insécurité a n'an kun bɛ ka taa taafan min na jamana kɔnɔdenw tun tɛ fɛn dɔw la du u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka taa boulevard de l'indépendance la ka taa fɔ ko IBK man ɲi donc jamanadenw farala ɲɔgɔn kan ka IBK lata nka bi an bɛ ka mun de jateminɛ minnu y'o kɛ kunu olu caman bɛ bi olu b'a la halisa k'a fɔ ko jamana taabolo man ɲi a kuma dɔw senfɛ yɛrɛ a dɔw tɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ jamana kɔnɔ u tilala ka ko kɛ minnu sariya tɛ taa u bɛ kaso la kuma jumɛn b'i fɛ o yɔrɔ la. Alhamdulillah, nin question filanan diyara n ye kosɛbɛ an bɛ ala fo k'ala barikada waati bɛɛ lajɛlen na ni jamana marabaga kura ninnu ye ni seginna an ka jamana kɔ kɔfɛ politisiyɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ kunun waleya min kɛra an ka jamana la a ma dogo jamanaden kelen kelen si la an ka jamana yɛrɛ tun bɛ sira min kan fɔlɔ an jamanadenw an minnu ta ye jamana an t'a dɔn an ka jamana tun bɛ mɔgɔ dɔw de ka hakilila kan k'an ka jamana minɛ k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu olu ka intérêt personnel kama o mɔgɔ ninnu k'u ka sago kɛ jamana la an ka jamana politisiyɛnw ye jamana marani de jamana yɛrɛ politisiyɛn yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ni mɔgɔ kalanna i faso an ma kalan filɛ foyi ye i faso i bɛ se k'a jɔ cogo jumɛn na ka hinɛ a jamana kɔnɔdenw na mais mali politisiyɛnw ta kɛra jumɛn an bɛ jamana burula intérêt personnel an n'an yɛrɛ
jamana bɛ insécurité la mɔgɔw bɛ ka faga olu ɲɛ tɛ foyi la anw ma kɛ foyi y'u bolo fana kɛra sagaw ye ani lakalakatɔw donc ne kɔni fɛ jamana bɛ niveau min na bi ninnu y'a lajɛ ninnu yɛrɛ ye wulikajɔ min yɛrɛ kɛ ka anw labɔ ka président min b'anw kunna n'o tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ye fɛn fɔra ma hali fɛn minnu dɔw tun tɛ tiɲɛ ye mais caman fana tun ye tiɲɛ fana ye jɔn y'anw labɔ sɔrɔsiw m'anw labɔ dɛ jɔn y'anw labɔ jamana wɛrɛ m'anw labɔ dɛ anw yɛrɛ ka jamana politicien minnu ko k'u kalanna ko coup d'état ye haramu ye olu de y'o fɔ ko coup d'état tɛ bɛn i n'a fɔ diɲɛ sariyaw b'a fɔ cogo min na mais jɔn y'anw labɔ k'anw bila président na a don an bɔra ka kɛ kulu ye ka taa boulevard de l'indépendance kan kuma foyi tɛ min fɔra anw ye k'an ka waleya jamana in bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'ala y'a kɛ ni o Ibrahim Boubacar Keïta binna o politicien kelenw ka tila ka jamana kɛ toujours u bɛ fɛ ka jamana lasegin ka na u yɛrɛ ka interpersonnel la an bɛ fɛ jamanadenw k'u ɲɛ dayɛlɛ an ka ninnu kɛ bolokɔfɛfɛn ye u ta tɛ jamana ye bi u ta tɛ an peuple de ta ye jamana ye an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a segin a minɛn kɔnɔ a bɛ siran fɛnɛ kan ala k'a to nin kan a ka taa toujours o de y'an ka laɲiniw ye bon élection ko kuma mun b'u da fɛnɛ k'a fɔ ko ka segin ka na à l'ordre constitutionnel n'o ye mun ye élection ka kɛ mɔgɔ ka ta mun bɛ sigi an kun olu dun de ko fo jamana ka fɛnw ka garanti fɔlɔ pour que an bɛ se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la ani degun minnu bɛ jamana kɔnɔ a ka wuli mais bi u caman bɛ yen u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan baw yɛrɛ bɛ ko parti 50 olu de ko u t'a la ko jamana taabolo bɛ cogo min na k'a man d'u ye voilà kuma jumɛn b'i fɛ k'a fɔ olu ye. alhamdulilayi donc n'i y'u da nɔrɔlen élection ko la buruburu o ye toujours an ye système fɔlɔ min ta n'o ye an bɛ bɔ ka jamanadenw na muru tɛ ka bila fanga la o ma ɲɛ u bolo u ye système filanan ta n'o ye jumɛn ye a ye taa n'a ye bɛɛ jɛ fanga la anw de ta ye jamana peuple de ta ye jamana peuple sigilen ɲɛ bɛ ninnu na peuple sigilen ɲɛ bɛ ninnu na n'i y'a ye u bɛ ka bɛnkan ta an ka taa bɛɛ jɛ fanga la dɔwɛrɛ tɛ o kini ni wagasiw de kɛra ka dɛsɛ donc an bɛna mun kɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka système dɔ ta n'o ye ka élection ko don mɔgɔw kunkolo la ni élection bɛ jamana in jɔ ka bɔ alifa tile la ka n'a bila bi la jamana in kun b'olu de bolo jamana in bɛ ka bin cogo min na diɲɛ don o don a bɛ ka bin ka taa fɛ an ti solution dɔn a la an kɔni min fɔ jamanadenw ye u k'u hakili sigi n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko n ka dugu jɔra ko n bɛ élection kɛ a ka sɔrɔ i falen don n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko n ka dugu jɔra a b'a sɔrɔ insécurité banni fɛ yen politicien ninnu ti foyi la ni jamana seginna démocratie kɔnɔ sisan élection kɔnɔ sisan u ka laɲini ye jumɛn u bɛ segin ka jamana in segin k'a bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ o ti kɛ o bɛ kɛ jɔn na o ye anw de o tɛ anw de la siniɲɛsigiw ti ɲɛ sɔrɔ olu kɔni n'u denw kɔni diɲɛ damu ni diɲɛ nɛɛma bɛɛ b'u bolo bɛɛ b'u dɔn politicien minnu bɛ ɲɛnɛmaya la ni minnu sara u ka investissement ye min ye maliyɛn bɛɛ b'i ɲɛ tugulen tɛ u ye bɔra n'a wari ye min n'anw ka faso wariw de don donc an kɔni min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn policiers ka laɲini a tɛ sabati ni fanga ye anw kɔni n'i b'a fɛ fo don min an ka jamana an yɛrɛ b'a dɔn jamana in basigira wa an ka jamana sɔrɔsiw ninnu mana anw kama foyi la fo hinɛ ni makari ka ɲɛsin jamanadenw ma an kɔni b'u kɔ an da tɛ élection ko la fo jamana ka basigi jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ a hɛrɛ ko la quoi. Voilà n'i y'a jateminɛ k'a fɔ kumaw caman fɔra MINUSMA tun bɛ yan Barikani tun bɛ yan Takuba tun bɛ yan ani u ka sɔrɔ fɛn u ka militaire bolofara wɛrɛw olu bɛɛ tun bɛ yan mais Kidali tun bɛ mɔgɔw de bolo minnu ko ko olu bɛ fɛ k'u sama ka bɔ Mali la u fana ka jamana créer o yɛrɛ mais ɲɛfɔliw y'a jira k'a fɔ ko jamana ninnu fɛn ko Kidali k'a kun soutenir don jamana wɛrɛw fɛ hali sisan olu jamana wɛrɛw b'a la k'a fɔ k'an ka segin accord d'Alger ma n'o ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ bolo ko de bɛ na ni bɛn ye Mali kɔnɔna la sɔrɔsiw dun bɔra o kɔnɔ Kidali fɛnɛ minɛla fo an ka baarakɛ cakɛdaw o bɛ ka sigi Kidali munna u b'a la k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw k'u tɛ se k'a sɔrɔ an ka fɛnw minɛla ka ban an ka cakɛ bolodaw caman bɛ yen olu minɛla olu bɛ Mali yɛrɛ bolo bi. bon alhamdulilah an bɛ ala fo o yɔrɔ la kosɛbɛ o tɛ kɔnɔdimi ye o ye ɲɛdimi ye maliyɛn bɛɛ b'o dɔn n'o ye an ka jamana kɔrɔnfɛla a kun sigilen bɛ nkalon min kan a dogolen tɛ maa si la a nkalon fɔlɔ ye jumɛn u ko ko démocratie de bɛ jamana jɔ démocratie de nana démocratie de bɛnn'a kan ka diɲɛ kɛlɛkɛtɔnw wele n'o ye MINUSMAw ni Barikaniw ni Takubaw ye ani taabolo wɛrɛw fana tun b'a la k'a yira jamanadenw na an bɛna hinɛ aw la n'o ye tɔɔrɔ ni fagali min b'aw ka jamana kan an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka dɔ bɔ a la ninnu nana an ka jamana kan san 12 a ma dogo mɔgɔ si la an ka jamanaden n'o y'a sɔrɔ an ka jamanadenw bɛ fɛ ka mɔgɔ 5 ninnu nalen kɔfɛ an ka jamanaden bɛ fɛ ka mɔgɔ 10 n'o y'a sɔrɔ an ka jamanaden faga mɔgɔ 20 ninnu nalen kɔfɛ an ka jamanaden faga mɔgɔ 40 anw ka jamanaden tɛ ka tagafan foyi faamu ni kɛlɛkɛtɔnba bɛ yan ni nanzara hakililaw bɛ ninnu na hali bi ni yɛrɛ dun ka jamana kan ni binkali sugu tigɛ ala tɛ kɛ u diya ye jamana la mais olu ko k'olu y'anw dɔ ye ka na fara anw kan k'a bɛna hinɛ anw na n'o ye k'anw dɛmɛ ka baliya bɔ anw da la ka rébellion bɔ anw da la
mais anw yɛrɛ nana ye ninnu cu anw ka dugukolo kan rébellion juguyara de politicien ninnu tilela rébellion juguya jamana wari fanba bɛɛ bɛ ka ta ka don na jamanadenw tɛ taa fan b'u yɛrɛ la alhamdulillah an ka sɔrɔsi minnu filɛ an kɔnɔ ninnu nana hakilila jumɛn ye olu yɛrɛ bɛ terrain kan ye olu bɛ min dɔn terrain kan na in na anw peuple t'a dɔn olu nana ye nin laban tɛ nin na solution dɔ ka ɲɛɲini joona n'o ye an ka bɛnkan min b'an ni ninnu cɛ n'o ye politicien minnu nana n'u ye an ka bɛnkan wuli ka bɔ yen bɛnkan ninnu wulilen kɔfɛ a nana ni gɛlɛyabaw ye ka ɲɛsin jamana ma parce que hadamaden ka dɔ sɔrɔ yɔrɔ mana bɛn i ka jamana ma n'i y'o bɛnkan wuli ka bɔ yen hɔrɔnya bolo ma o bɛ sira wɛrɛ de ta ni e ye o ye ka gɛlɛntenw ni gɛlɛyaw ɲɛsin i ka jamana ma alhamdulillah nin kun kɛlɛkɛtɔnba nin tɔn kelen bɛ sigi kɔdɔn ka jamana la k'a b'a kɛlɛ tellement u bɛ kodɔn matériel b'u bolo subagamɔgɔw don quoi n'u kelen bɛ se ka Mali kɛlɛ mais n'u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan san 12 ninnu b'an ka jamana kɔnɔ ka taa an ka Kidali minɛ école tɛ yen den o den wolola kɔnɔ san 12 u si ma don kalan na wolo sɛbɛn t'a si la ni nin ye hɛrɛ de ye jamanaden bɛɛ k'i ɲɛ yɛlɛ i ka nin lajɛ o kɛra nin politicien ninnu tile la bon an bɛna mun de sɔrɔ k'a fɔ sisan ninnu taalen kɔrɔ kɔfɛ an ka mɔgɔw bɛnn'a kan ka ninnu bɛnkan min b'an ni nin cɛ k'o wuli u ka bɔ an ka jamana kan ninnu bɔra an ka jamana kan an ka armée gansan ni u ka nin hakili dɔgɔya dɔɔni ye u ye baara min kɛ ka Kidali récupérer sisan a kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni ninnu sen tɛ an ka mɔgɔ jugu ninnu cɛla la an tɛ bɔ ntɛnɛn na ka kari sɔrɔ donc an bɛ se ka min fɔ jamanadenw ye dɔrɔn toujours jigisigi ni hakilisigi a ka da nin sɔrɔsi ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi a n'a nɔfɛmɔgɔ tɔw an b'an ka premier ministre fo nin yɔrɔ in na alhamdulilah hadamaden ni toujours ni filila ka tila ka segin kɔ an bɛ Ala fo k'Ala barikada ye an kɔni dusukun b'u fɛ bi an b'u fɛ sini wa nin y'an ne kumakan ye cogo nin ye jamanaden fanba kumakan ye n'an taara élection na bi sisan politicien ta ten wa an t'a ɲini Ala fɛ Ala kana ninnu sabati ka na an ka jamana kɔnɔ nin waati in na an kɔni mago bɛ politique la mais fo jamana basigilen kelen jamanadenw hakili la i n'a fɔ ni armée in bɛ k'a fɔ cogo min an bɛna jamana kɛ jamanadenw sago ye jamana tɛ dilan fiyewu fo jamanadenw ka hakili la n'o de kama élection fitinin dɔ kɛra an fɛ yan n'o ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na voilà n'o ye ka jamana sariya falen a ma kɛ tako fila ye depuis anw y'a dɔn ko jan an balima sɔrɔsi ninnu mɔgɔw hakili bila mɔgɔw k'u fɛ donc min y'an ka kɔrɔnfɛla ye a tun bɛ sira min kan maliyɛn bɛɛ y'a ye wa anw ma kɛ sɔrɔsiw fɛ foyi kama u ye fagali jugu min bɔ anw da la anw ni b'o de kan donc diɲɛ bɛnkan mɔgɔ minnu gɛnna ka bɔ yan échange b'an ni mɔgɔ minnu cɛ olu de kɛlen don ka gɛrɛntɛw ni bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta quoi diɲɛ jamanaw bɛ ko falen de donc ni adamaden bɛ bingali ni tɔɔrɔ la i ka jamana kan e y'a gɛn ka b'o la a fana bɛ na ni e bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni sira o sira ye a bɛ na ni datuguli siraw de k'a b'olu datugu o tɔɔrɔ n'o degun de b'an kan wa alhamdulilah hakiliw bɛ ka sɔrɔ k'olu débloquer dɔɔni quoi an kana presser ko ninnu ma ko ninnu y'u yɛrɛ sɔrɔ inshallah. Wala wara i yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko kurantigɛ a bɛ Mali kɔnɔ bi a dogolen tɛ mɔgɔ la furancɛ fanga tabagaw n'o ye colonel Asimi Goita ye a yɛrɛ ye siraw yira na ni ka na ni panneau caman ye a y'a kurumu kariliw kɛ mɔgɔw ɲɛ b'o la n ko bɛɛ la mɔgɔw bɛ ka kule kuranko in na ne ko kuranko in ye politiciens bolo moyen jumɛn ye. bon alhamdulilah min ye kuranko yɔrɔ ye an b'o fɔ k'o da ɲɔgɔn na toujours a bɛɛ bɛna siri nin kelen de la jamana ni seginni kɔfɛ an filɛ groupe min kan jamana kulukutu ka bon groupe ma n'i ye jamana bila groupe kan o ye k'i yɛrɛ dɛsɛ de mais sɔrɔsiw m'an bila groupe kan dɛ politiciens minnu ye anw nɛgɛn ka jeli furakɛ nɛn kan olu de y'anw bila groupe kan jamana wari fanba bɛ ka burule ka taa kuran na ka jeli furakɛ nɛn kan a ti kɛnɛya donc kana to la fo kana jamanadenw bɔra fanga kɔrɔ kama n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ka jamana mara cogo ma ye k'a gɛn ka bɔ fanga na sɔrɔsiw nana fanga ta kana bɛn ni jamana coronne échange b'an ni mɔgɔ minnu cɛ n'o ye an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ kuranko la sen birilen don olu ko ninnu ɲɛ ma donc an kɔni bɛ se ka min fɔ jamanadenw ye dɔrɔn an ka hakili sigi halisa ni kuranko in panneau minnu b'a la ka sigi nin ye ani bɛnkan minnu bɛ hali kunun an ye information sɔrɔ ka yira k'a fɔ an ni irisiw ka taabolo dɔw bɛ yen n'o ye kuranko sira ye papiyew signen don an ni mɔgɔw cɛ mais bɛɛ b'a dɔn sisan Mali kuranko tɛ se ka fɔ k'a b'a yɛrɛ sɔrɔ mais n'an kɔni muɲuna halisa dɔɔni min b'an bolo ka taa ni gɛlɛya ninnu ye dɔɔni gɛlɛya foyi tɛ kɔfɛ min kɔfɛla tɛ hɛrɛ ye jamana in bɛna a yɛrɛ sɔrɔ kuranko in kɔni na an bɛ min fɔ Asimi fana ye ka gɛlɛya toujours n'u bolo kɔrɔtalen don kuranko la u k'a tɔ kɔrɔta u bɛ ɲinɛni don fɛn o fɛn ko k'u hakili jigin olu la alhamdulilah an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini wa jamanaden faba bɛna sabali sɔrɔ kuranko in na ka taga ni kuranko in cogoya ye. Voilà an ka furancɛ fanga Burkina furancɛ fanga ani Niger furancɛ fanga u faralen ɲɔgɔn kan ka organisation dɔ créer n'o ye Alliance des États du Sahel ye e yɛrɛ ka faamuya ye jumɛn ye ko la ani laɲini jumɛn b'i fɛ halisa ka tɛnku ninnu na. bon alhamdulilah ni jamana saba n'o ye Mali ani Burkina ani Niger
alhamdulillah an b'a président bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli lase Asimi Goyita ma ka foli lase Ibrahima Traoré ma ka foli lase général Tchani ma alhamdulillah a laɲini min bɛ ninnu bolo nin ye hɛrɛ de ye hali ni tɛ misi min yɔrɔ la i b'a dɔn ko filɛ ni galama tɛ yen mais gɛrɛntɛw b'a la tɔɔrɔw b'a la degun b'a la u bɛnnen don ko minnu kan ni hakilina minnu b'u la n'u ka peuple bɛ k'u lamɛn n'u ka jamana politiciens bɛ k'u tɔɔrɔ u k'olu to yen olu kɔni tɛ sa n'olu yɛrɛ bɔra ni politiciens cɛ min bɛ bɔ a la ala de b'a degré dɔn quoi mais an bɛ sariya bonya an tɛ foyi kɛ sariya ɲɛnama n'o tɛ ni jamana in n'u ɲɛmɔgɔw bɔra ni politiciens cɛ aw jamanaden dama dɔ a y'a ɲɛnabɔ wala hɛrɛ t'a kɔfɛ mais an tɛ ala deli o la laɲini min b'u bolo n'o ye AES ye ka jamana ninnu fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamanaw k'u yɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ bolo ma jamanaw k'u yɛrɛ sɔrɔ kuranko la jamanaw k'u yɛrɛ sɔrɔ développé la an kɔni b'u nɔfɛ bi an b'u nɔfɛ sini wa u mana ko sɔrɔ a la an sigilen don n'a ye parce que an b'a dɔn mun tɛ juru sɔrɔ gansan kɔ quoi bolo b'a fɔ k'a bɛ bɔ hɛrɛ o hɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ gulo bolo kan donc kɔni jigi bɛ sɔrɔ AES ninnu AES jamana saba in kan u bɛ laɲini min nɔfɛ alhamdulillah ala k'a sabati bolo an kɔni b'u kɔ bi an b'u kɔ sini wa n'i ko ko maliyɛn ye ko nigérien n'i ko nigérien ye ko burkinabé nin président saba in ka bila kun na k'a fɔ ko u ni jamanaden minnu bɛ ɲɔgɔn na hɔrɔnya kɔni anw b'a dafa u k'u jantu ta la dɔrɔn anw ta b'an bolo a bi ɲa bi a bɛ ɲa sini alhamdulillah. wara n ko CEDEAO fana bɛ yen CEDEAO bɛ yen. awɔ alhamdulillah CEDEAO ani CEDEAO ta yen bon alhamdulillah n'an seginna an kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn CEDEAO ko an ma kalan san kan an b'a nacogo dɔn ani a kun laɲinina an fɛ cogo min na ko CEDEAO kan ka jɔ jɔyɔrɔ minnu na diɲɛ kɔnɔ o jɔyɔrɔw bɛ yen mais CEDEAO ko kɛlen don fɛn bi AES ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu u ye fɛn de ye CEDEAO la fɛn min dimi tɛ hɛrɛ anw ma n'anw tora u ka laɲiniw nɔfɛ tiɲɛ don u bɛ se ka jamanadenw bagabaga n'aw bɔra CEDEAO la nin sanction ninnu b'aw ɲɛ mais e bɛ fɛn ni hɛrɛ jumɛn min sɔrɔ tɔɔrɔ dɔ kɔfɛ CEDEAO ko kɔni anw ka faamuyali tɛ wa hali ni an ka AES jamana sabaw k'anw b'a la bi u t'anw don a la fiyewu fo k'a sɔrɔ an ka hɛrɛ dɔ b'a la donc an kɔni bɛ se ka min fɔ CEDEAO ko la dɔrɔn an b'an ka peuple an b'an ka faamaw nɔfɛ n'an ka faamaw y'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min anw kumakan olu kumakan ye u k'u cɛsiri dɔrɔn u k'u jija fana u kana sira CEDEAO ye bi u kana sira ye sini anw pɛrɛn don ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen jamana ninnu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ quoi. voilà donc politiciens olu t'a sɔrɔ CEDEAO t'a sɔrɔ donc baarako kuma m'u da k'a fɔ ko baara tɛ jamana kɔnɔ ko jamana kɔnɔ minnu bɛ fanga la bi k'u dɛsɛlen don ko ka hakili jagabɔ kɛ mun bɛ se ka tali kɛ baarako la jamana in kɔnɔ mun de b'i fɛ o sira fɛnɛ. alhamdulillah fɛn o fɛn gɛlɛya o gɛlɛya n'a b'i kan a b'a ye ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ dɔrɔn a bɛ se jamana baarako kan a bɛ se jamana fɛn bɛɛ lajɛlen kan santew a bɛ don a bɛ yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ baarako a bɛ yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ni gɛlɛya nana prioritew de bɛ jateminɛ kumabaw adamadenya yɛrɛ tɛ se ka taa fɛn minnu kɔ olu de bɛ ɲɛɲini fɔlɔ baarako olu tɛ yɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ ka jate la fo 3e position ou 4e position fɛn jumɛn fɔlɔ bɛ lajɛ kɛnɛyaw de bɛ lajɛ dunkafɛnw de bɛ ɲɛɲini olu ɲɛ sɔrɔlen kɔfɛ ka na ni sécurité ye ni saba sɔrɔla dugukolo kan i b'a ye baarako b'a yɛrɛ sɔrɔ o la quoi mais nin ma sabati yɔrɔ o yɔrɔ n'i kɛra baara la i bɛ kɛ baaraba lankolon de ye an k'an ka jamana faamu dɔrɔn k'a dɔn ko an filɛ sira min kan ko jamana in ti ninnu bolo k'a bule abada jamana ninnu bɛ ninnu bolo de girinma minnu bɛ yen n'o bɛ k'an bɛɛ degun u bɛ k'olu de ɲɛɲini ne b'a dɔn o kɔfɛ baara bɛ kɛ yan fo dɔw yɛrɛ b'u ban baara ma inshallah. wara n'i ye jamana taabolo jateminɛ politiciens u ka kule barika a bɛ ka bonya mais n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ye ministeriyaw kɛ u ye députéyaw kɛ u ye baara wɛrɛw fɛnɛ kɛ minnu bɛ avantages lase u ma hali n'o y'a sɔrɔ u bɔra fanga kɔnɔ mais munna olu bɛ kule fantanw nɔfɛ. bon alhamdulillah an ka jamana politiciens bɛ fɛ ka fantanw kɔkolo kɛ u ka yɛlɛ n'a ye a tɛ k'a ye ka da mun kan an ka jamana politiciens ninnu u ye jamana mara yan ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso ɲuman ma ju fɛ yan u ɲɛ cɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan yan mais fanga yɛlɛmani min kɛra k'a bɔ olu ka bolo kan toujours olu bɛna mun miiri se tɛ anw ye tigɛ kɛra anw na an bɛ mun ɲɛɲini an bɛ fantanw kulokɔrɔ duman fɔ n'i ko fantan ma ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ dɔ fantan caman bɛ o kɛ ka di ka da i la mais mali fantanw bi tigɛra an ka politiciens na an tɛna bɛrɛ kɛ n'u ka gɛlɛya u bɛ kule min fana na jamanaden fanba k'a dɔn k'u bɛ yɛrɛ ɲini kule de la an'u ka poche kɔnɔna kule bilahi anw ɲɛ tɛ ninnu na anw magari tɛ ninnu na mɔgɔ damadɔ y'u nɛn don ko dɔw la jamanadenw t'u dɔn yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka régime u ka sɔrɔ kun siri m'o de la n'o tɛ jamanadenw bi a ka ca san 40 mɔgɔ si kun t'u dɔn mais Ibrahim Boubacar Keïta bira dɔrɔn u bɔra k'u yɛrɛ kɛ videomaniw ye ka bɔ k'u yɛrɛ ci caméraw kɔfɛ min mana diya min ye u bi jamana brûler alhamdulillah caman bɛ kaso la bi ma k'a si kan a bɛɛ nɛn de y'a yɛrɛ don kaso la ni nɛn don kaso la jamana sariyaw bɛ yen
ita kaso la ndaw bi ambe kuma no jenu da kuma no ni amata tu ambe ka nga kuma ka wona jetemne fanga na bi kuna ijija ikabunya politician wala ni jamade famba ki kolosula wallahi ahinatula billahi ahinatula sambina ni kwa mbu bolo yakwa here mesrola ne re shibi niveau na sambina ni ko ka ban bangena ma here anyena ya to ambe ala fuka ala barka da bi ali here tangu la on jibe here kan ni nume regime ka kwa asimi mega sirabo kati kanana e kulukuru asira anya bala sira be ka fere fen chamo mega ke mais politicien ngo côté priorité bon alhamdulillah ame ala fuka ala barka da sira ko e priorité siratimete politique la ka fo ka be sira bo ko ka ere ko jam ko asimi ye bala sira de ti jamana ngona ka be atete le sira ti jamana ngul be ba kalama mais politicien ni be jeli furaga nyenga ni ye jamana siraw glanto wala je mo dama do mi me gitron dawolo nuna olu de mi degu so mais ma olu an olu ta ma bakelena mais ma ba julbe wurle u fo banaba to bu u bo banaba to bu sira kolona am tiazula est-ce que mo mi bol sira ake ka kle kono o ma chama mi sigi mestra dala jamana jote tani ko ni bi jamana jo do ka toro bi sora kono jako ya no mo kun o yo kun o je fe fa islamami ni bekoko islamami here islamia tise ka tafa ka bido de o bingani ne o ti bingani no we ni sono dro bingani bana donc munu be strada la politicien ga ho kan o be wore ni toujours mi ba to u bo felo fa on klokoro an jama don kan agli shwe na ya la medro ame tu nu go be jama nan kali ka bi kana regime nu kuna ka kla kana ko do aw ni ne kan am kla ka do ko na mu ya do quoi donc an ga siraw asimbe baramina aka tafa alhamdulillah tuma zana na faji ayere gidro nyuma soro ambe ala fo gala bargada ka nga jamana famo fu sira bam mega bo kati kata kulukuro ni here dame ni sira mega glan jugo mena mo mo ba ka ni degun soro ambe ala de ala ga degun ga famel soro nte degun te mo mi bol clé kono o ka chaulu musi de me ba politicien ga bo an kunani ko mana kan yen an se ga nu ga mana kan fo la quoi an tero la an do quoi wara yere ko kibe bagamara de ke voilà ida irime am se ga fo a sécurité politicien na mais pour que ki ka kuma che kuma dima ere be fe ka mune ere ka lanyini ni e bla asimi place la bi ere ka bara folo avec edmeni alhamdulillah jamana demesira ka cha ye nyalim ga no e nga bara juma alhamdulillah nega bi bara watina me bara mi no e bagam bara sa obe mulo mshu be mulo ambu fere koyo kala obi sanuge na fo ni selu sera mi fere o fana nga bara ti mega be ni watina bagam bara bon ni watina ni jamana nega milina mi jamana me sira me na o e folo jamana ka stabiliser jamana ka sira yɛrɛ sɔrɔ jamana o jamana n'a ma stabiliser hali hɛrɛ b'a kɔnɔ a yɛrɛ tigɛ hɛrɛ basigi an bɛ ka exemple ta Amérique ni Faransi minnu kan est ce que olu fana m'a kɛ tan ni olu ye stabilisation de ɲini ka basigiw ɲini ka jamana sécurité fɔlɔ jamana sécurité le kɔfɛ u santé sabati jamana kɔnɔ santé kɔfɛ baaraw nan'u yɛrɛ sɔrɔ ni jamana ba ninnu si ma jɔ tan fɛn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ tubabuw m'u ka jamana jɔ fiyewu k'o to yen ka nin cogo la mais alhamdulilah n'ala y'anw garijɛgɛ ko sugu la an k'o ni hakili lajɛ ka ni régime suit toujours nous ka tani mi an kala ala la billahi yɛrɛ de bɛ nin kɔfɛ mali politicien an bɛ se k'an bolo fila wuli alhamdulillah an bangena ni jamana in de kɔnɔ yan ka lamɔ yan ni mali politicien si tɛ yen k'i bɛ se k'i bolo si anw na ko e de jɔlen n'anw ka fɛn dɔ ye alhamdulillah an bɛ bagan baara min na an b'an ka kɔrɔtɔ ni min sɔrɔ la an b'o cogo la an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Asimi n'u ka baarakɛta dɔnniya de b'an ni Asimi cɛ n tɛ Asimi bi sɔrɔ kɔrɔ ni tile bi anw t'a dɔn dɔnbaga foyi t'an na cɛ maa ɲɛ bɛ baara min na bi an y'a k'an fa ye bi k'a k'an ba ye an bɛ ala deli fana o bɛ baara min na ala k'a sabati. Voilà i ka kuma kuncɛ kuma. Bon alhamdulillah n bɛna kuma kuncɛ ni min ye an bɛ ala fo k'ala barikada ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye AES n'o ye jamana saba ye n'o ye Mali Burkina Niger an bɛ ala deli laɲini min b'u bolo ala k'u ka laɲiniw sabati jamana kɔnɔdenw ala ka limaniya d'an ma halisa degun min b'an da la an bɛ se k'a faamu cogo di yanni a wagati cɛ an kana kɛ gɛrɛ k'an yɛrɛ kɔnɔ fara an ka jamana politiciens bɛɛ k'i jantu la u bɛ fɛ k'an kɔkolo de kɛ yɛlɛyɛlɛ n'a ye n tɛ Ibrahim Boubacar Keïta kuma a ye nin jɔnw kule kan mɛn ninnu hakilila tɛ foyi ye jamana in bɛ se ka minɛ gosi sɔrɔ t'u la cogo di u ka segin ka n'a bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ wa ni ninnu ye jamana sɔrɔ tuguni anw bolo ka sɔrɔ an ka jamana ma stabiliser dɔ b'i ban maliyɛnya la walahi
u bɛna koda jamana in kan a ka jugu kɔrɔlen u bɛna minɛ ni pɛsi o de kɔfɛ o ye hɛrɛ min ye o tɛ o fɛn min o tɛ hɛrɛ ye quoi an minnu bɛ ala deli an ka jamana ala k'a basigi Asimi ninnu ala ka barika d'u la ka barika don jamanadenw na k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma k'an kisi gɛrɛgɛrɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ma fɔnkɔɲɔgɔn ma ni nazaraw cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka daɲuman don a la n tɛ bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta mɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn faamu ni min ye ala k'a sabati n tɛ an bɛɛ bɛ intérêt ko kɛlɛ de la u bɛ intérêt ko kɛlɛ min na olu ti yan k'olu bɛ hinɛ anw na ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan dɛ u ti k'an fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan dɛ u b'u ka intérêt ko kɛlɛ de la an fana tɛ ka ɲɔgɔn faamuya n'o kɛlɛ de ye o bɛnbaliyaw de b'an ni Asimi cɛ politiciens bɛna mun fɔ o yɔrɔ la ko wayi ko an bɛ ka ba bɛɛ la an bɛ k'an ka intérêt de défend fɛn dɔ de bɛ ka ko kɔnɔ min man d'an ye o bɛnbaliya n'o fɔnkɔɲɔgɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakili sigi hɛrɛ de bɛ nin jamana in nin ko in kɔfɛ walayi an bɛ dugawu kɛ jamana halisa ala ka barika don jamana la i ni ce wara alhamdulilah a diyara n ye kosɛbɛ